Ani nyangma somro c'est bi barobe laji sago ka famille kan d'où la famille d'où la famille j'en ai de la ka d'où la famille nadje d'où la famille anga film du man bay donc film comme akera français là donc ya yo au côté maja malien douye parce que ou kunga ke bamanaga na ko do kun chekai pour que Malika se la soit sankorota quoi parce que le fait que film jara trop donc à la français la jara donc fait munu ba kan bamanaga donc yo le traduit français là pour que aka famia mo chama fait mais ne rekon akilnana ou ya ke français là anyana parce que film sera ka tayoro jan parce que a bora dugu chamana a bora dugu chaman télé là ou sera ka a la donia yoro chamana quoi parce que a kumé français là donc mo chamanga familialta kumé se ka surala ou là quoi donc ne bolo amake bashie mais c'est vrai que na kun kara bamananga na kun ga sous-titrer ou fane kumenya awo donc si ça film et série basée me jumenka Laji Sako ka famille Laji Sako ale ye mɔgɔ min ye muso caman tigi de don comme malien du caman kɔnɔ donc Laji Sako muso fɔlɔ b'a bolo o ye somuso ye donc n'o ye Sitan kɔni ale ye muso min ye somuso yɛrɛ de don bonya ni karama b'a fɛ den 3 b'ale bolo den 3 don musomani o kɔni o ye Sitan contraire yɛrɛ de fɛn ye ale ye féministe yɛrɛ de donc tena donc ale ye Sitan contraire yɛrɛ de donc fɛn be tradition ou bien fɛn nunu na ale ko non ko musow kan u yɛrɛ ta musow kan ka ko caman k'u yɛrɛ ye pas comme a ba bɛ cogo min na donc sisan filanan o ye o y'a ka kalan kɛ mais baara ma se ka sɔrɔ donc o sigin bɛ so donc sabanan sisan o ye artiste ye donc artiste mun bɛ ka a bɛ fɛ ka dɔn quoi donc sisan muso filanan ne yɛrɛ kelen terimuso Mariam ale kɔni keleyabagatɔ et puis a ka keleya n'a ka kɛlɛ o t'a sɔrɔ foyi la Mariam kɔni ale ni kɛlɛ ni keleya de bɛ ɲɔgɔn na kuma bɛɛ donc Mariam sisan den 2 de b'ale bolo donc musomani o kɔni o bɛ kulonkɛ caman kɛ cɛw ni ɲɔgɔn cɛ ani cɛmani o kɔni o ye so jokɛla ye donc sisan olu ka histoire ani ka entourage ka histoire ani ko minnu bɛ kɛ famille yɛrɛ kɔnɔ ani dugu kɔnɔ o kuma de bɛ kɛ série in kɔnɔ quoi donc série in kɔnɔ a bɛ fɛn Laji bɛ fɛ ka don politique la donc politique ko kuma b'a la parce que Laji bɛ fɛ ka kɛ député donc o b'a la et puis sisan Laji bɛ fɛ ka muso wɛrɛ furu donc polygamie o tɔ bɛ ka sinsin parce que muso sabanan Laji bɛ fɛ ka sabanan don donc o sabanan doni o tɛna nɔgɔya dɛ sisan kɔni comme ale ye somuso ye ale sigilen bɛ n'o bɛɛ ye parce que comme cɛw bɛrɛ bɛnnen no muso 4 ma donc ale sigilen b'o n'o ye mais Mariam kɔni Mariam ma sɔn dɛ Mariam ma sɔn hali dɔnkelen donc kɔrɔ ka mariage don Mariam yɛrɛ bɛ taa bila ka robe la ka mariage robe la ka na congrès daminɛ depuis mariage don kɔrɔ ka mariage don donc Mariam kɔni y'a fɔ ale bagareuse de dɛ kɛlɛtigɛla et puis kɛlɛ ka d'a ye mais a ta ye keleya de parce que a bɛ Laji fɛ trop donc ale ta ye keleya yɛrɛ de donc sisan fɛn caman bɛ fɔ a ko la donc sisan furuko problème ni surtout furu min na sinaya bɛ yɔrɔ min na denw ka sinaya musow ka sinaya ani denw yɛrɛ a bɛ mun kɛ denmisɛnninw na parce que denmisɛnninw fana bɛ sinaya de k'u bangebagaw fɛ et donc problème de an ka problème caman donc alcool problème b'a la alcool problème b'a la janfan b'a la keleya b'a la ani jeu mɔgɔ minnu bɛ jeu kɛ trop fo ka se degré dɔ ma quoi et puis dénonciation dɔ fana b'a la o ye mɔgɔw ka professeur mɔgɔ
minnu bɛ to ka denmisɛnninw kalanmuso surtout a musolamaw u bɛ to k'olu draguer et puis u b'u menacer pour que u ka se ka n'u ma sɔn u ka fɔta ma pour que nɔti ko quoi u b'u menacer o la ani u ka examen nɔtiw pour que u ka examen sɔrɔ donc o bɛɛ ko de b'a kɔnɔ quoi donc nin kɔni ne yɛrɛ kɔni bolo fɛn caman b'a kɔnɔ bɛɛ b'i ta sɔrɔ a la et puis fɛn min don a bɛ mɔgɔ hakili jagabɔ et puis ne yɛrɛ kɔni d'où la famille a sera ka feere dugu caman na cogo min na c'est que a ka ɲi et puis a ye fɛn caman dénoncer et puis a ka di yɛrɛ de a ka di yɛlɛ b'a la kasi bɛ se ka bɔ a la i bɛ ko caman de b'a la parce que musomaninw furuna minnu bɛ kɔnɔ ta ka kɔnɔ tiɲɛ ni a togoya a tiɲɛni togoya o bɛɛ de b'a kɔnɔ donc ne yɛrɛ kɔni bolo fɛn min don bɛɛ bɛ se k'i nafalan sɔrɔ a la et puis saison 2 de b'a la donc épisode caman donc n'i sigi a lajɛli kama en tout cas i kɔni i nimisi tɛ wasa f'a ka ban donc ne yɛrɛ kɔni minnu y'a lajɛ a y'a fɔ n ye aw hakilinata kɛra mun y'a ko la donc sisan et puis minnu m'a lajɛ donc sisan a bɛna aw bolo a kɛra cogo di aw bolo comment vous le trouvez quoi donc a y'a fɔ n ye commentaire la donc o de kɔnɔ donc bi baro tun bɛ d'où la famille de kan Laji Sako ka famille donc et puis acteur ni Magma Gabriel il est très bon c'est un de mes acteurs un acteur malien dɔ fana ka ale fana ka di ne ye kosɛbɛ a fana bɛ se jeu la ɲɛnama donc a y'a fɔ n ye commentaire la aw yɛrɛ hakilinata ye mun y'a ko la a k'an bɛ